Ningma imba sura chama nzigi meka nyamada kanyeshin jabaranu wala safa mu yabise sura ufe sheri flate be monanga kuna funi na mimbi wala like au yemali kunga ni jien fa wala kunga mafo ngoni ya kumasele bakuruba kuna funi kelembe udeye Mali silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali ka nyongumbe bamimbi dine nyama wele Mali kona ani Mali koka forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel au Nuduna anga ministri nyama Ablai Maiga ka dimba ya kono ni okume ka jamana nyama nona bla kuna foni na babayi ninyi farabike minga kuna foni to ulakalase au mosoni au dangana Kabeni Araba septembre galot limwa ani kele Centre international de conférence du Banco CICB la Mali c'est la matonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali ananyama ba Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara uyednamba u bismillah kabo Mali fandana ni bela jele ani Mali ko kan nyongumbe kene bado minu dona au Conseil islamique fe ka dine nyama wele kabo farafina cheche kana jamana una ani farafina jamana minumbe halini utecheche ka ni lakana ko gwele ya be u kono walikele abu dafe ka jega hakili jagabo ke jango fere obise ka soro o ka ke buluma faraye ka nyeshi jamana nyemo minumbe ku bochuku nyini lakana balia gwele ya kono o nyongumbe bayi Centre international de conférence de Banco CICB la wolila ko forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel mi ndemvaya be anga franjiro fanga nyama colonel Assimi Goita bulano na blangumbe bi araba septembre ko lot lemuga anikele ministri nyama Ablai Maiga fe anga jega nyamada bara ukechula ni nyongume kene babinda yelani alqurana sanuma kalani ye forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel bamako tutuke bawu oluga dandigeleka tugurala Mali jamana nyama ubora kachaya kene inga Mali dine nyama ni jamana wara dine nyama udafe bawo anga jamana farafina cheche kana jamana dodo ina fato nyon jamana u farafina cheche kana jamana una lakana baliya be kasabu ke silama ya dine togoy ayeni chamanje manana masumani umbe ola chefini taba ube ola ninga machamange kisi yoro bla ode koso abija kuya farafina cheche kana jamana ukansa ukaje ku tege di nyomo ka fere soro fere mi mise ka ke bakuruba fere ye ka wale ngume kabini fanga jafe haka ja dina nyamo yoruka laseli uketo ode ato jamana chama yeme kene inga Mali silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali manyama Mali silama dina nyamo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama silama de meto ansaru nyejo yoro Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara ka laseli la aya yira ka fo ni dombaye Mali jamana kono dina nyamo Mali kono ani Mali ko ka jamana chama na ka nyonzoro ka hakili jagaboke kana ni fere me mise kato degu mi me anga bino ye lakana balia degunye ka silama ya toko chien a degu bise ka wuli ka bo anga bawo akafola silama ya dine mi ni kira Muhammadul Mustafa nema ni kisibe aye donano ye o dine madele ka toro lase mamo Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara ya yira kafo septembre galot lemwa anekele katako ke nyongume indo ye o make kunve bawo jensele ke nani tomba Nations Unies ke me ka septembre galot lemwa anekele de tako ke beni basigi do ye jien bela jelela adon gerengerene tiendo anga jamana nyama o ka beni arabo do nyawye ukacha bawo ministri ukala dala laje bei abija ko ya ubeka ye o keneka ngaunata be bunyami me uyoro ka nyeshi dina nyama umo jamana nyama ya kanu ka ye keneka ministri nyama ni oye colonel Ablai Maiga ye alede ye jamana nyama colonel Assimi Goita no na bla keneka ka fara ministri chamanga dina ko ni badoko ni la ko ministri ye folini wala yimando lase Mali silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali na nyama ba Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara mo kafo olude keme jamana silama udanu nyanu tloye oni jamana nyama uche wako joro invara dina nyama ufe wakuma nafora kuka beni basigi nyini dina nyama yusiku ke beni basigi nyini na anga jamana kono wako dina nyama ba ko bara minga oye jamana nyama colonel Assimi Goita fene hakili nanda de ye wanyoruka jamana kono ko bado be sinani oye Mali deunga sigi nyomo doka kungerengerene ye semaine nationale de la réconciliation ko imbe ka beni oye ode ato hakili jagabo baw fene nake beni basigi kunga ministri nyama keto ka Canada yele jamana nyama tokola ako abi yeraye Mali silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali nyama uka hakili nala beni basigi la nyinina
bawo ko diinɛ ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ka bon jamana basigi la. A y'a yira k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ san 2019 jamana ɲɛmaaw ye hakilina dɔ ta min bɛ se ka to wale in fɛnɛ bɛ kunbɛn gafew yɛrɛw dilanna bolomadayɔrɔ bɛ se ka kɛ gafew minnu ye ni k'a kɛlɛ. Maa caman sen bɛ gafe in dankɛnɛmayali la gwɛlɛyaw bɛ fan minnu fɛ diinɛko yɛrɛ bɛ se ka lanɔgɔ fan minnu fɛ n'a tali ye k'a kɛ maa kɛlɛ la ɲɛ wali kelen maa faa la ɲɛ k'o yɔrɔw ɲɛɲini ni k'u kunbɛn cogo ɲini. Jarawulilaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛɛ fɛɛrɛw tigɛ bɛ gafe in kɔnɔ. Colonel Ablaye Maïga y'i da se o gafe ma ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ dayɛlɛ n'o ye diinɛ ɲɛmaaw ka ɲɔgɔnkunbɛba forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel ye. An ka jamana diinɛ ɲɛmaaw jɔyɔrɔ jamanaw basigili la jamanaw minnu bɛ yen ni jarawulilaw kɛmɛ k'u bɛ u taabolow kan ni lakanabaliya ye o de bɛ kɛ nin ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba in ndakun dɔ ye. Hakili jagabɔ bɛ kɛ min kan an ka ɲininikɛlaw minnu kun bɛ Centre International de Conférence Bamako CICB la Alhamidou Badini ka taa se Ousmane Kane Ibrahima Koulibaly ani Nuhumu Kone u ye ɲinini dɔw kɛ bɔ kɛra minnu kan an k'olu lajɛ. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. أسمعكم كنا نقوم ado sira farafina cece kana diinɛ ɲɛmaaw ka kɛnɛba ni hakili jagabɔ kɛnɛ do jango farafina cece kana jamanaw bɛ se ka basigi n'u ko a ma ko forum sous-régional des leaders religieux musulmans sur la paix et la stabilité dans les pays du Sahel a n'u donna ka bɛn ni araba septembre kalo tile 21 ye. Hakilina bɔra Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali a n'a ɲɛmaaba a Seyada Cherif Ousmane Madane Haidara de la. Maaw welela ka bɔ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani jamana wɛrɛw la ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ min bɛ se ka na ni basigi ye farafina cɛcɛ kana jamanaw na. Alhamdulillah forum nin bɛna kuma bɛn de kan ani basigi bɛ se ka kɛ cogo min na an ka Sahel jamanaw na min bɛ fana nafa bɛ min na o conseil président y'a annoncé k'a fɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ de sigi jɛkulu min bɛna kɛ sababuya ye o kumana ni jamana ninnu bɛɛ bɛna diinɛ ɲɛmɔgɔw bi kuma kan kelen de la ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ni don dɛmɛnenw na an ka farafina cɛcɛ kana jamana ninnu sigi ta kun ye jade da ye bibi na a ka sidɔn k'a fɔ farafina cɛcɛ kana jamanaw bɛɛ degunba kɔnɔ lakanabaliya degun ɲinan y'o san caman ye k'a sabu kɛ jarawulilaw ye n'olu fana b'u ka kokolo kɛ ni silamɛya diinɛ birifini birilen ye u kan. N'a ma ɲa k'a fɔ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ bɛ tan Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali de y'a kanusa k'i duuru ko kɔrɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min dakun caman da bɛ se o ma hakili jagabɔ kɛnɛba senfɛ tile 2 kɔnɔ diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an ka farafina cɛcɛ kana jamanaw basigili la kɔni. Siɲɛ fɔlɔ don se ka foyi ti min na i b'a sɔrɔ i bɛ ni ɲɔgɔnna jɛrɛ o jɛrɛ partenaire dɔ de bɛ na ni a initiative ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka a bila an bɛ mɔgɔw wele an bɛ jɛ ka baara kɛ en partenaire avec telle structure internationale ou bien sous-régionale mais k'a sɔrɔ partenaire tɛ mɔgɔ ka dɛmɛda kɔnɔna kɛnɛma kɔnɔ a n'a kɛnɛ kan ni Mali yɛrɛ tɛ an ka gouvernement yɛrɛ dɔrɔn o conseil n'o dɔrɔn de jɛra i ye nin hakilina ta min kɛ k'a fɔ degun ni gɛlɛya min b'an kan an yɛrɛw ka k'an yɛrɛ ye crise ani degun min y'anw ka jamana sɔrɔ jamana wɛrɛw de bɛ ka na leçon tirer a la ka taa n'a ye ka taa baara k'a la ka prévention kɛ walasa ɲɔgɔnna kana u sɔrɔ mais anw yɛrɛw minnu sɔrɔ diinɛ mɔgɔw anw de la ka mun k'a la anw de la ka hakilila jagabɔ jumɛn kɛ refondation jumɛn ka kɛ diinɛ ka secteur kɔnɔ pour que jamana ye benni min kɛ ni diinɛ togoya ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen. Nin ɲɔgɔnkunbɛ nafamaba in a ko bonya n'a karama tan bɛ ka tɛnku maa min na Haut Conseil islamique du Mali fɛ o ye Mali furanjɔrɔ fanga ɲɛmaaba Colonel Assimi Goïta ye. Jamana ɲɛmaa nɔna bilara ministre ɲɛmaa fɛ ministre ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la n'o ye Colonel Major Ablaye Maïga ye. Colonel Ablaye Maïga y'i da se diinɛ ɲɛmaaw jɔyɔrɔ ma lakanabaliya kɛlɛli la jango n'a bɛ kɛ ni silamɛya diinɛ birifini ye. An bɛ foli bila ka ɲɛsin Haut Conseil islamique ma an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ vraiment u ye baara caman kɛ nin ko in kɔnɔna la u ye hakilina mun fana ta k'an kɛrɛfɛ dugu silamɛ fɛn fɛn bɛ yen k'olu wele k'olu fara ɲɔgɔn kan hakilina ɲuman don n y'a fɔlɔ ye a ka kɛ an ka région kɔnɔna la donc vraiment u ni foli ka kan kosɛbɛ u bɛ baara mun na nin ye ani gouvernement bɛ baara mun na an ka baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa
an bɛ dɔgɔkun mun na gouvernement yɛrɛ ye initiative dɔ ta an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka instruction na n'o ye semaine nationale de la réconciliation mun b'a to jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka miirina kura nati mun b'a to bɛn bɛ se ka sabati cogo min na kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ni kɛrɛfɛ jamana kɔnɔ vraiment miirina ɲuman don. nin kɛnɛ min da yɛlɛla maaba caman yira a kɛnɛ kan ka bɔ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ bɛɛ ɲinini kɛnɛ de don sanga kelen dara k'o kɛ daden ye tasi bila ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bira lakanabaliya sababu la Mali jamana kɔnɔ. Forum sous-régional des leaders religieux musulmans pour la paix et la stabilité dans les pays du Sahel Nyongumeba Basigi Nasira fe farafina cece kana jamanaw na akili jagabobaw be kɛ jango cece kana jamanaw be se ka basigi cogo min o Nasira fɛnɛ fɛ halibi an ka ɲininikɛlaw Walhamidu Badini Usman Kan ka taa se Ibrahima Kulibali Nuhum Kone u ye wasa do dɔw la ka olu hakilinantaw fɛnɛ ɲini an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Diinɛ ɲɛmɔgɔw ka nin kɛnɛba nɔnnen n'o ye forum sous-régional des leaders religieux musulmans sur la paix et la stabilité dans les pays du Sahel ye ni ma bɛ se k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ ye a ka kɛ farafina kɔnɔ a dabɔkun de ye ka hakilinabaabaw bɔ k'u bi hakilinabaabaw minnu bɛ se ka wale kɛlɛ wale min bɛ ka silamɛya mankutu tiɲɛ n'o ye jaraweleli ye. Donc min ye mɔgɔ min silamɛ ye ni inshallah forum nin banna résolution ni min bɛna sigi sen kan a bɛ se ka lawaleya o de hukumu kɔnɔna na jamana fɛn o fɛn min bɛ an Sahel jamana bɛɛ nana Côte d'Ivoire nana Burkina nana jamana bɛɛ nana bon comme an ye diaspora ye donc ne nana diaspora tɔgɔ la ka f'u ye k'a fɔ ko fɛn o fɛn mana fɔ yan ni inshallah olu fana b'o o kibaruya sɔrɔ an dɛmɛ bɛ se ka kɛ fɛn o fɛn ye ka lasigi basigi ani bɛn nati jamana kɔnɔ an b'o de kɛ la. kɛnɛ fɛnɛ don kɛnɛ min ni hakili falenfalenw bɛ kɛ fɛɛrɛw ka fɛɛrɛw minnu bɛ se ka bila sen kan silamɛya diinɛ labaarali la farafina cɛcɛ kana jamanaw la ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma maa sɔrɔ bawo silamɛya diinɛ tɔɔrɔ man ka se maa ma o n'a sira fɛ sa Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali a n'a ɲɛmaaba a Seyada Sherif Usman Madani Haidara ka laɲini de ye ka baara kɛ forum in senfɛ jango farafina tile bɛ yanfa jamana 15 ha ka ja farafina cɛcɛ kana jamanaw minnu tɛ farafina tile bɛ yanfa jamanaw fɛ ni lakanabaliya bɛ yen u tɔgɔla diinɛ jɛkuluba ka sigi sen kan jamana 10 ɲɔgɔnna de nɔ bilalen don kɛnɛ in kan faransikan fɔ jamanaw ani anglɛkan fɔ jamanaw fo ka taa se Mauritanie jamana ma. Jamana caman a ka ca ni jamana 10 ye o diinɛ ɲɛmɔgɔw o kalanbagaw o karamɔgɔw olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw falen u ni ɲɔgɔn cɛ ka hakilinaw di min b'a to an ka jamana ninnu bɛ se ka terrorisme kɛlɛ binkalibaga minnu bɛ jamana caman kɔnɔ ka da diinɛ faamuyali jugu ka da ka diinɛ kɛ sira ye ka maaw bɔnɛw ni na ka bin maaw kan o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na mɔgɔw k'u hakilina fara ɲɔgɔn kan o ye hakilina ɲuman ye bawo an bɛɛ b'a dɔn terrorisme kɛlɛli tɛ marifa dɔrɔn terrorisme kɛlɛli tɛ armée dɔrɔn sɔrɔdasi ko dɔrɔn tɛ hakilina ko de don kosɛbɛ. fɛɛrɛw minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan hakilibaw minnu bɛna ta k'olu don bɛrɛ lɔ ɲɔgɔnkunbɛba in senfɛ u na tɛnku farafina cɛcɛ kana jamana ninnu na ani jamanaw minnu bɛ farafina tile bɛ yanfa jamanaw na o jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka bɛnkan ninnu da k'u don u ka jamanaw basigili hakilinabaw dafɛ ka baara nɔgɔya u bolo. Amito Centre International Conférence Bamako CICB la ka Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka dantigɛlikan lamɛn. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سعادة الوزير الأول رئيس الحكومة، سماحة سعادة مشايخ الممثلين من دول الساحل، سماحة الشيوخ وأئمة المساجد ورؤساء الجمعيات الإسلامية، أعضاء مجلس الأعلى الإسلامي، سماحة رئيس لجنة التنظيم، السيدات والسادات الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فمرحبا بكم على حسن تلبية هذا من دعب الكرام، كلما دعوا لبوا.
فبيننا وبينكم بالعدافة إلى أخوة الإسلامية وأخوة المجاورة، وإن تلبيتكم لهذه الدعوة لهي دليل واضح على ولو همتكم واكتراسهم الشديد لأمور إخوانكم، علما أنها تهدف إلى تضافر الجهود وجمع الشمل ووصول إلى حل من أجل السلام والاستقرار في دول الساحل الإفريقي، والتي كانت سابقا دولة واحدة تتمتع بحرية في معتقداتها وقوانينها وتقاليدها. فبحزمكم وقوة إرادتكم سنكون مطمئنين للحصول على نتائج شافية خلال هذا اللقاء. وختاما نشكر كل من ساهم من قريب أو بعيد حسيا أو معنويا في نجاح هذا المنتدى، وخاصة المشاركين الممثلين من الخارج. تشرفنا بحضوركم، وسيبقى هذا الفضل منقوشا في ذاكرتنا. وبهذه المناسبة ندعو حكوماتنا إلى دعم القيادات الروحية الإسلامية بتطبيق قرارات وتوصيات التي سينتجها المنتدى لكونها مسؤولية هامة ومشتركة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وعمنا في أوطاننا، وولي أمورنا خيارنا، لا تولي أمورنا شرارنا، واحفظ بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. بيدومباي مالكونو ينتنا كدومين كوني على صنا ni dombaye Afrique Sahel bebolo ni ngania ye au conseil ya labé ankrefe jamana be ku be wele kana dine nyemo be anga sigi ka hakli di nyoma comme abebe islamia don islamia e fanga soro yoro yoro kwa sabatira na famuna lafia de be na ma famu o e balawudi wala anyi sigi nyon wele kana anga je ka kuma deku min bi malika ani deku min bi kerefe jamana dɔw fana kan minnu seru takɔrɔ ani minnu bɛɛ bi hakɛ kelen na an ka se ka sigi ka kuma. An bɛ se ka silamɛya dilan cogo di an sigiyɔrɔw la k'a kɛ bɛn ye k'a kɛ kelenya ye k'a bɔ mɔgɔ faga la k'a bɔ hasidiya la k'a bɔ ɲɔgɔn kɛlɛ la, parce que silamɛya fɛn o fɛn mana na tɔɔrɔ sira kan silamɛya la o tɛ silamɛya dɔ ye, parce que alakira y'o de fɔ ko silamɛ ɲuman ye jeni ye. Silamɛw kisira mɔgɔ min bolo ma a ka tɔɔrɔ ma se silamɛw ma fo ɲuman kira ko o de ye silamɛ ɲuman ye. Mana silamɛya ye bɛn de ye, kelenya de don. Silamɛya bi yɔrɔ o yɔrɔ a ɲuman hɛrɛ de bɛ yen. O la an y'an badenw wele u y'an jaabi fana, jamana minnu welela ni jamana kelen tɛ jamana in bɛɛ ye jaabi kɛ. Mana an b'u fo ka a yɛrɛw fo aw minnu wulila nin waati in na ka na nin waati degunnen in kunbɛn. A yɛrɛ b'a dɔn an ka ɲɔgɔnyew tɛ kɛ tan, mais mun y'a kɛ tan parce que an y'a bidon ta, bidon in n'o ye 21 ye, diɲɛ bɛɛ ka bɛnkan na ko ka mɔgɔw bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, la paix, comme silamɛya y'o min ɲini diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ bi ye don dɔ ye k'a bɛ fɔ bi de ma ko bɛn don, o ye diɲɛ ka sariya ta le ye min tɛ ala ta ye. O de la an ye bi kɛrɛnkɛrɛn ka bi kɛ ouverture ye diɲɛ ka sariya sigilen kama bɛn kan, sinon ani degunba de bɛna, parce que bi ye araba ye ministriw ka réunion bɛ bi an ka faamaw kun y'a yira a ko n'a kɛra bi ko an ka yafu ma parce que degun bɛ yen, mais malgré tout u ko degun bɛ yen, mais silamɛw ka ko u b'u seko k'a la. Alors an ka ministri saba sigilen filɛ nin ye, ayiwa premier ministre bi yan, députéw ka ministre bi yan, an yɛrɛ diinɛmɔgɔw ka ministre bi yan. Fanga y'an bonya ni ministre saba ye k'a sɔrɔ bi ye conseil des ministres de. O la an bɛna kumaw surunya ka fɛn bɛɛ tigɛ pour que an ka se ka sira d'u ma. Ni mɔgɔ y'i bonya i fana b'a yira a tigi la k'i yɛrɛ ka bon. O la an tɛn'u minɛ ka mɛn, an bɛna lajɛ dɔrɔn kumana minnu bɛ kuma u ka kuma surunya kosɛbɛ pour que an ka se u ka ouverture kɛ an ka sira d'olu ma. A tɔ mana kɛ min ye ni ala sɔnna an dalen b'a la a tɛna foyi di ni kelenya tɛ. Mana kuma laban na
Mali, Côte d'Ivoire, Burkina, Niger, la Guinée. On a une jamana fait un ami en kérefé. On a kalo yechugo yekelele. C'est-à-dire, kalo tisse kaye Mali là, quoi maye Côte d'Ivoire, tisse kake. Avec faut des Ivoiriens au maye. Kalo tisse kaye Burkina, k'a fois ma jo Mali là, tisse kake. Avec faut des Maliens au maye. Mana kalo mana jo ni yoro la. Ambe bay, ambe ka kalo dido. Mana réunion en kono amina kuma kase ka hakili di nyoma. Dongo do jamana do yake bi sini jamana do ba ke anga se ko dabla anga antege di nyoma ka ben kase ka fendo sigi senga an farafin jamana minnu ga gere nyona anga se ka barake nyon fe dina sraka. O baraw de bi bolola ambi do nyine an fe pour que koyi a bɛ se ka ɲɛ cogo min na ni k'a sabati mana tɔn dɔ de bɛna sigi tɔn min bɛna sigi o tɔn de b'a fɔ ko farafin jamana minnu bɛ saheli la o diinɛ silamɛya diinɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ka tɔn ye nin mana perezidanya bɛ se ka yɛlɛmɛ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais ni ala sɔnna ni tile fila baara in na an bɛna jɛ ka o tɔn in sigi an bɛɛ ka ye ɲɔgɔn kalama an silamɛ dama an ka do ka bɔ pour que jamanaw ka basigi hɛrɛ ka don jamanaw kɔnɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mali ministre ɲɛma kɛlen kɔfɛ ka jamana ɲɛma nɔna bila Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali a n'a ɲɛmaba Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara ni u ka dunan welelenw ka bɔ jamana kɔ kan u sera jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye kuluba ye colonel Asimi Goita fɛ hali bi bonya bɛ Mande bonyamasegi bɛ Mande o baaraw fɛnɛ kɛra an ka ɲininikɛlaw ɲɛna ni o ye Alhamidu Badini Ibrahima Kulubaliw ye u ka sɔrɔli filɛ. An ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka nin bɔn ye mun n'a bonya n'a karama tun bɛ an fa n'an karamɔgɔ Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara bolo a bɛ don kadira mun kɔnɔ o de Mali alisilamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali a ye sigi k'a fɔ belebele mun laɲini bɛn ani kolosuma kama n'an k'a ma ko forum sous-régional a bɛ don o minɛn de kɔnɔ. Wala bi an ka jamanaw bɛ alahala min na a ka kan Mali ka o initiative ta ka bila ɲɛfɛ ka sous-région mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Alahala min n'an bɛ a la n'o ye basigibaliya ye ni basigibaliya min n'a y'a sɔrɔ diinɛ yɛrɛ kasa b'a la diinɛ kuma b'a la o ni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an ka sous-région kɔnɔ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili falen kɛ solution min bɛ diinɛ kunda la an ka se ka fɔ a la o de la an ka nin rencontre min bɛ yen bi diinɛ ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka na conférence kɛ ka silamɛya ka hakilina fɔ basigibaliya la solution minnu bɛ silamɛya la ka se ka kuma o kan. Sigi in senfɛ Mali alisilamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ɲɛmabaw o ye ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ jamana ɲɛma ye colonel Asimi Goita baaraw yɛrɛ bolodacogo kun kan n'o ye forum sous-régional ye ni ka sɔrɔ la ka waleɲumandɔn foli kurakuraya ni k'a ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaba ma colonel Asimi Goita a ka kɔkɔrɔmadɔnni na k'a ɲɛsin ni wulikajɔ in ma haka ja Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen. Mɔgɔw ye danaya da Mali kan an ka sous-région na bɛɛ lajɛlen nana an ka wele laminɛ bon an b'an ka faamaw fɔ olu minnu y'an bisimila k'a nafolo bɔ ni ka tila ka an bisimila ka bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a jir'u la k'a fɔ u ye bonya min da Mali kan n'u ye bonya min da au Conseil islamique kan bonya min dara an ka président kan a diyara an ka faamaw yɛrɛ ye ko u bɛ bɛɛ lajɛlen bisimila bɛɛ bɔra i ka so i nana i ka so donc an bɛ résolution de kɔnɔ n'Alahu taala sɔnna n'o ye sini ye an ka faamaw ani an ka sous-région faamaw bɛɛ lajɛlen mina taa a da i ka jamana ka taabolo kan jamana faamaw ye ɲɔgɔn minɛ cogo min dɛnɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ka ɲɔgɔn minɛ ten walasa ka an bɛ se ka bɔ ni solution générale ye. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɔn ye senfɛ kuluba jamana minnu bɛɛ n'olu ka cidenw nana fara Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ni ka hakili jakabɔ kɛ bɛn ani kolosuma na o ka cidenw fana kun bɛ jama cɛrɔ. Jaw tali ni jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita o de kɛra ka baaraw kuncɛ i n'a fɔ aw yɛrɛw ɲɛ b'a la cogo min. Semaine nationale de la réconciliation Senare a bɛ senna an ka jamana kɔnɔ malidenw ka segin ɲɔgɔn ma o de na sera de fɛ Ngabakɔrɔ droit sigida ni EA ka groupe ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ngabakɔrɔ droit sigida gendarmelakaw ka dagayɔrɔ min bɛ yen u jɛra ka kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan tile kelen ka maaw ladɔnniya lakana fɛɛrɛ dɔ la min boloda bɛ sigidaw la ko police de proximité mun de don nafa ye fɛn minnu ye a la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka seginɲɔgɔnmɔ in
bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa o de y'a to an ka jamana laadala ɲɛmaaw diinɛ ɲɛmaaw sigida ɲɛmaaw kintigiw donsow forobatɔnw kalandenw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni ntɛnɛn septembre kalo tile 19 in ye Ngabaro droit gendarme lakaw dagayɔrɔ la Aminata Dede Sisoko ni Boubacar Traoré bi ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kɛcogo kunkan. Ngabakɔrɔ droit gendarmerie mɔgɔw ka nin kɛnɛ sigilen mina kɛ sababu ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya do finitigilakaw ani civilu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin baara kɔfɔlen sigira sen kan Semaine nationale de la réconciliation hukumu kɔnɔna na min sigira sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ. Je pense que ni ye image lajɛ a réconciliation wɛrɛ tɛ tɛmɛ nin kan bɛn ni kɛnɛya wɛrɛ a tɛ tɛmɛ nin kan. Siya bɛɛ dɔ bɛ yan, confession bɛɛ dɔ bɛ yan, diinɛ bɛɛ dɔ bɛ yan. Donc vraiment bɛn ni kɛnɛya a sabatilen bɛ nin ko in na yan. Mɔgɔ intervenant minnu tɛmɛna ne ɲɛ u y'a yira k'a fɔ n'a fɔra k'i wele bɛ finitigilaka yɔrɔ i bɛ miiri ɲangili la. Nka bi tiɲɛ yɛrɛ la o nɔgɔyara sabula ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ pour que lakana ka sabati kosɛbɛ lakana bɛ kɛ mɔgɔ min tigi ye fo o ka sɔrɔ lakana yɛrɛ labɛnni na. Donc o de la an bɛ se population ma ka lafɔli ɲɛfɔli k'u ye parce que an b'a ye mɔgɔw bɛ don fili caman kɔnɔ dɔnbaliya ka foli don. Semaine nationale de la réconciliation n'ale ta kun fɔlɔ ye nin ye ale sigira dakun kan n'o de ye siyaw cayali ani laadaw cayali an ka jamana kɔnɔna na an k'o ta k'o don ba la cogo min na bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye. Maa minnu ye kuma ta kɛnɛ kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kɛlɛya dɔgɔkun sigilen filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔna na hakilina ɲuman don wa olu bɛ to jamana ɲɛmaaw kɔ nin ko in na. An sifinnakaw bi jamana b'a anw de bolo bi jamana président Mali bɛɛ ɲɛjɛyɔrɔ farafinna ɲɛjɛyɔrɔ o sifin de a y'a fɔ don min na a ye sifinnakaw ka bureau ba reçoit Kuluba ko n'ale échouera ko Mali jeunesse bɛ échouer donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana président échouer Mali armée y'an ɲɛjɛyɔrɔ ye Mali armée sɛgɛnna dɛ Mali armée sɛgɛnna kojugu foyi t'an bolo min ka fisa ni jamana ye min ka fisa ni Mali ye. O la donsobaw ko n'an sera kɛnɛ kan yan k'an ka foli di an ka lakanabaw ma. O la ni gendarme y'an wele ka na nin kɛnɛ kan bɛn kɛnɛ don dugu dugu sigira dugu jamana in kɔnɔ yan donsow y'a sigi nka u y'a dɔn ni bɛn u y'a sigi ni bɛn de ani keleya n'anw jɛra ka ɲɔgɔn minɛ an kɛn ko bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. An bɛ mana wuli su an bɛ wuli n'u wulila tile an bɛ wuli n'an wulila an cɛw bɛ wuli an denw bɛ wuli dugu bɛ wuli dugutigi bɛ wuli alimami bɛ wuli bɛɛ lajɛlen bɛ armée Mali ko. Minisiriso min ka baara ɲɛsilen don bɛn ni kɛlɛya sinsinli ma ale ka nɔbila min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a nisɔndiyalen de ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ale ye fɛn min ye Gabakɔrɔ droit o bɛ wasa kɛ. Ni min ye yan bɛn min mɛn ne kɔni ne dabali banna parce que an ka terme fɛn fɛn fɔra ne ɲɛ b'a la discours kɔnɔna na o mɔgɔ minnu bɛ yan o n nana sɔrɔ maire yɛrɛ fana ye an ka mɔgɔ ye sinon n'i y'a ye maire bɔra kɔrɔ bɛ na maire o kɔrɔ ko dugu ka di ne n'a fɔ Ismaël Wagué fana a k'a fɔ Asimi ye gouvernement mɔgɔw bɛɛ ka na Gabakɔrɔ yan bɛɛ ka na sɛgɛn parce que bɛn ni kɛlɛ de bɛ yan. Sigi in yɛrɛ baara tɔ sankɔrɔ taara n'an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔw ka fɔli dumanw ye donsolakaw fo ka taa se ɲɔgɔnlɔw ma ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan sapeur pompier mɔgɔw bɔra ka walew yira jama la minnu bɛ se ka niw kisi ni accident kɛra. Kazanga ni Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛn ɲaɲaniw ye 22 septembre musolakaw ka tɔn association sigida kanu tɔn sigida sabanan na u ni fondation OMS international yɛrɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛnseya waleba dɔ boloda monument de l'indépendance la Bamakɔkurakaw fɛ yen tɔn filaw ka daminɛ association sigida kanu tɔn ani OMS international ɲɛmaabaw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Fatumata Yaya Kane ni Nuhumu Ngone ka fɔ la. Kenyere ye cakɛyɔrɔ min a bɛ wele ko fondation OMS international a ɲɛmaaba ni a ka yɔrɔ saniya cɛdenw dafalen ka fara ka saniya minɛnw kan ni cɛsiriw ni wulikajɔw ye Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o tamasiyɛn nɔbila min bɛ ni o ye monument de l'indépendance ye
dakabana koli dara ka OMS International maaw fɛ OMS International cakɛyɔrɔ do mini a ka bulonda dayɛlɛlen no sanga ana ka waati jamana jɔ hakilinaw ni a baaraw kɔkɔrɔma doni la ni faso de ɲumanya waleya min bolodalen filɛ nin ye a bi do fondation in ka baara bolodalenw kɔnɔ mana ko an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni min kɛ an k'a kɛ bon comme fondation sani ne ka fondation créé ne entrepreneur ye entrepreneuriat kɔnɔna la société de nettoyage b'an bolo n'a bɛ fɔ a ma ko OMS Cleaning et BTP o société de nettoyage expert baw b'an bolo minnu bɛ bɔ kɔfɛ experts b'an bolo yan fana produits ɲɛnamaw b'an bolo équipements b'an bolo donc la fondation a décidé ka OMS Cleaning ka facture sara entièrement pour que a ka se ka na baara in kɛ donc au cadre kɔnɔ an nana yan parce que Mali ko do et puis an bɛ ka taa waati min na fête d'indépendance bɛna se o kɔnɔna la an bɛɛ ka dɔ kɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya ɲɛmɔgɔw fana bolo. Faso Maliba a bi sɛnsɛn na nin waati na a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali don o sankunbɛn ɲaɲaniw sɛgɛrɛ panko 1 ani ɲɛ wawa an bɛ don 22 septembre kɔnɔ ni nin ye o ɲɛbila baaraw ye monument de l'indépendance nin bɛɛ sɛya waleya min taara k'a sɛgɛrɛ association sigida kanutɔn commune 3 kɔnɔ Bamakɔ ani fondation OMS International olu ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɔnɔna don ni baara in musaka wari bɔbaa ye fondation OMS International ye association sigida kanutɔn ɲɛmaaba yɛrɛ ka fɔ la jɛkulu do commune 3 kɔnɔ min ni a ka haminakow n'a ka jɔrɔna ko tɛ dɔwɛrɛ ye sigida ɲɛtaga koɲɛw ka fara forobakɛnɛw la kɔlɔsiliw kan kalanko ɲɛtaga ko ɲumanw o n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ karo ko produit b'u bolo a matériel bolo a équipement bɛɛ b'u bolo ne ko n k'u tɛna an dɛmɛ an ka se ka an ka ni min ye Mali symbole ye ni min ye farafinna bɛɛ symbole ye a kan ka ye a bɛ ka briller mɔgɔ bɛɛ k'a ye wagati bɛɛ a bɛ ka briller 22 surunyara tiɲɛ don wagati korona mais an y'u ɲininka est-ce que an bɛ se k'a kɛ yan'a don cɛ u ko tile 1 tile 2 olu bɛ nin bɛɛ kɛ ka ban a mɔgɔ b'u bolo a moyen b'u bolo an ko a ye na dɛmɛ na don an ma an tɛ se ka autorité kɔnɔ nin bɛɛ la an fana se ye nin ye n'aw bɛ se ka dɛmɛ lase an ma o bɛ diya an ye u ye o minɛn'u bolo fila ye u ko k'u bɛna dɛmɛ lase an ma donc bi an filɛ o kɛnɛ de kan an bɛ Umar Mohamed Sogore fo o min ye fondation président hakilila jigila an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye OMS International ye ka yɔrɔ sanuya ni k'a kɛ yɔrɔtigi sago ye u lakodɔn bɛ o baara in fɛ kosɛbɛ ni a ka minɛ dakabanaw ye minnu kɛrɛnkɛrɛn bɛ yɔrɔ sanuya yɛrɛ okumu kɔnɔna na denmansaw minnu bɛ yen ni lɔgɔliminɛnw ko hami bɛ u la kati sigida la Yelekɛbugu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu bolo ma gwɛnna an balaka fɛ ni o ye Adama Sidibe ye ka se ka walan wuli nɔgɔya denmansaw bolo ni lɔgɔlimina dili ye u ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lɔgɔliden minnu bɛ yen ni u ka cɛsiriw bonyana walan dɛmɛnenw na jango u tatɔ kalanso kuraw la u bɛ se ka taa ni farifoni ni munyamunya ye ko in kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 17 sibiri ye kati cercle baba kumanda nɔna bilalen kun do a kɛnɛ ka tɛnɛnya Tarawele bi ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kɛcogo kun kan ka sanga ni Mali jɔnjɔn dali ye ka fara miniti 1 tasibila kan ka ɲɛsin an ka banbatɔw ma o de kɛra ka ni lajɛrɛ in baaraw nun don n'o bɛ tali kɛ ekɔli taminɛ 100 bɔɲɔngo la k'o ta k'o di kalanden dɔw ma Yelekɛbugu kɔnɔna la min n'a ŋaniya ɲuman baara bɔra de Adam Sidibe yɔrɔ la ka fara a ka jɛkulu maaw kan n'o bɛ wele de ko Association des jeunes engagés pour le développement socio-économique de Kati n'u ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye u ka commune bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na hakilina wɛrɛ tɛ parce que ni dugudenw ye danaya da i kan k'i ta k'i bila u ka ci la donc a ɲana a tiɲɛna danaya in b'a nɔ la n'o ma tiɲɛ i kan ka i seko ye min ye i kan k'o kɛ dugu ye donc o hakilina de b'a to don o don an bɛ wulikajɔ la an se mana kɛ min ye yɔrɔ min na don min na an b'o kɛ komi ni écolta hukumu ye san o san an b'a kɛ a kɛra kɛnɛ kan a kɛra dogo la o an b'a kɛ donc ɲinanta kɔni an y'a kanu ka na Yelekɛbugu dɛmɛ in den kelen o kelen saki kelen ani i bɛ kilasi min na i bɛ kaye min utiliser san kɔnɔ o kaye hakɛya b'a kɔnɔ an b'a fɔ min ma matériel de géométrie ni compas ni règle ni gomme ni taille crayon b'a la o b'a la a musaka ka ca dɔɔni a tɛ fɔli kun bɔ parce que fɛn bɛ bɔ dusukun na i t'o jate
hakilina ɲuman in n'a fura kosɔbɛ kalanden masa nunu fɛ ka fara kati yɛrɛ ɲɛma caman kan minnu sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ ni k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Adam Siribe n'a ka jɛkulu maaw bɛ nin baara in n'a ɲɔgɔnna caman na togoya min na u ka laɲiniw bɛ se ka sabati n'o de ye kati ka yiriwa ye ni ka sɔrɔ ka waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin Adam Siribe yɛrɛ ma ni ekɔlitaminɛ nunu dili la kalanden nunu ma ka kɔn ekɔlita ɲɛ n'a bɛna fiɲɛ bɔda di kalanden masa nunu ma ka se ka caman bɔ kalanwuli musakaw la ko nisɔndiya de b'ulu yɔrɔ la baba kɔmanda n'ale ka nɔnabila ale ye welewelemadkan ta k'a ɲɛsin maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma ka se ka Adam ladege a ka nin misaliya nunu na ni ka sɔrɔ k'a fɔ denmisɛnnin nunu ye minnu garisigɛ donnen filɛ donbolo nunu na k'u k'a minɛ a minɛcogo ɲuman na. An kamana gannen tɛna an ka denmisɛnninw ka kayeko la an'u ka sɛgiko la n'o doni bɔra an kun an bɛ Adam fo k'a barika da. Nin diyara ne kɔntanenba de don bi kosɛbɛ an ca ni barali san o san a ka nin kɛ ɔkɔlidenw ye. Ne nisɔndiyalen bɛ ka se Yirikebugu sɔgɔmada in na a nisɔndiyalen don an ma ce matin parce que action min bɛ a kɛ sɔgɔmada in na a bɛ dɛmɛ de kofɔ donc association des jeunes engagés pour le développement socio-économique de Kati o bɛ ka waleya min ta ka denmisɛnninw sɛgɛrɛ ka Yirikebugu denmisɛnninw sɛgɛrɛ a kan ka encourager. K'a sanga ni donbolo ninnu dili ye o de kɛra ka lajɛrɛ in kuncɛ. Kasangani Mali Silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Sayyada Sherif Usman Madana Haidara denmuso Seyida Salamantaw Mama Seranto Haidara ka bangeni nisɔndiyaw ye musolakaw ka tɔn min bɛ wele ko association ko ka jɛ Burkinakaw fɛ u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ min laɲini kun ye ka ɲɛfɔliba kɛ npogotigiw ye furu yɛrɛ batocogo kunkan hakɛw ni kɛtaw minnu kan ka ye furu ɲɔgɔnmaw cɛ ka olu kalansenw kɛ npogotigiw kun k'u labɛn yanni furu cɛlasigi don cɛ o yɛrɛ de fana ye association ko ka jɛ yɛrɛ ka sigi yɛrɛ kunba dɔ ye tile fila kɔnɔ minnu yera kunnafoni di kɛnɛ in ka u n'a denw ladamu jogow ɲɛfɔ ni ka fɔɲɔgɔnkaw dasa furu ɲɔgɔnmaw cɛ furuso kɔnɔ association ko ka jɛmaw ladɔnniya k'a fɔ hakilina dɔw min bɔra Aidara Tanti Aisha Kulibali la an ka jɛ ka Konate Maimunatu Kone ka kumaw lamɛn ale min ye association ko ka jɛ Burkina ɲɛmaaba ye a bɛ an ka lasigiden Lasina Sidibe ka kuma galamani na. Ala sɔnna conférence fila le bi anniversaire baaraw kɔnɔ kelen kɛra kunu wula fɛ ni jeune filles ye ka information ni formation di jeune filles ma yɛrɛminɛ cogo ale tobili yɛrɛ cogora kan o bita o ye mɔgɔkɔrɔbaw ye minnu ye baw ye minnu ye mɔmuso ye bita ti olu ta ye ka information yɛrɛ ni formation di olu fana ni ma denw bɛ se ka lamɔ cogo di an b'an cɛw lamara cogo di k'an cɛw ladon cogo di k'an yɛrɛ lamara cogo di ni k'an yɛrɛ fana ni ladon cogo di ni sera ka anniversaire cadre kɔnɔ a conférence ka don ara ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ladilikan min bɛ an fɛ k'a lase an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani sherifu kanulaw bɛɛ k'a yira ko nin baara minnu bɛ kɛ diɲɛ baara tɛ ni ladon de ye ni information ye ni formation de ye k'a lase musow bɛɛ lajɛlen ma an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka to ka ɲɔgɔn lakalan ka to ka ɲɔgɔn lafaamuya ka to ka ɲɔgɔn lamɛn an bɛ an ka somɔgɔw ladon cogo di ani an b'an ka so yɛrɛ ladon cogo di k'an denw ladon cogo di yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka lafiya sabula kodɔnlaw ko kalanlaw ko n'i ka muso kelen kalan i ka diɲɛ le kalan an fɛ tabali kan fɛn camanba tun bɛ yen o fɛn ninnu bɛ tali kɛ musow ka yiriw la sabula fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ yiri le ti mɔgɔ nɛgɛ bana bɛɛ fura bɛ sɔrɔ yiriw la yirimafɛnw lo ka musow yɛrɛ lakɔlɔsi ka musow furakɛ musow ka kɔnɔna bana ni o ka kɛnɛma bana dɔw bɛ yen olu ka ca olu yiriw bɛ yen. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw kan Senegalikaw fɛ Senegal faba Dakar maire Barthélémy Dias ka kiriw jatigɛra ka jira k'a fɔ san fila ka so a bi o kɛ nka san fila in na kalo 6 kɔni bɛ kɛ a datugulen pi
ka sabu kɛ ko yana ka kɛ Senegal faba Dakar maire ye a kun bɛ sigida dɔ maire la ko o waatiw la maa dɔ bɔnɛna ani namaramafɛn la marifa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko Njaga Jufu a minɛkun ye o de ye bi jamana faamaw fɛ. Kongo Kinshasa kaw fɛ maa min ɲɛsinnen kun do mara dɔ lakanani ko Mansurasi ɲɛma général ale minɛn bɛ bi Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw fɛ ko Janva Kwada k'a y'o kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmayaso ma Janva siya min kɔni do a ma se ka bugunatigɛ nka ale de kun bilankun bɛ M23 mamurutilen jɛkulu kɛlɛli ɲɛfɛ mara min ni M23 kɛmɛ ko kalaya minɛn bɛ bi Félix Tshisekedi ka fanga fɛ. Tunisikaw fɛ diinɛ birifini biri bɛ fanga ɲini dɔ min na ko ENADA a ɲɛmaaba Rachid Ghannouchi nin y'a siɲɛ filanan de ye kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ. Rachid Ghannouchi sigi bɛ san 80 ani san 1 na bi a ka fanga ɲini dɔ ENADA jamana ɲɛma ka ye sisayɛdi kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ti lakodɔn bilen fanga ɲini dɔn ye a yɛrɛ ka wele kiri bina k'u kan ko a ka fanga ɲini dɔ ENADA kuma kɛra kuma la u ye Tunisikadenw bila ka taa jaraweleli na siraw la Iraki ni Syrie ni Libye ka taa kɛlɛ kɛ État islamique tɔgɔ la ko o kumana k'u bi jateminɛ k'u kɛ jarawelelaw ye a wele kun y'o ye. Eresila jamana bɛ kɛlɛ min na Ukraine jamana kɔnɔ ni Ukraine fan bɛɛ fan na yɛrɛ o kɛmɛ ka jira k'a fɔ i b'i yɛrɛ ye Eresila nɔfɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ maraw minnu bɛ yen Ukraine ko Donbass ka taa se mara wɛrɛw ma olu caman y'a jira k'a fɔ u b'u ka forobakalata kɛ n'o ye référendum ye. Donetsk, Lugansk, Kherson, Zaporijjɛ ninnu bɛɛ y'a jira k'a fɔ u ka forobakalata o ye septembre kalo tile 23 ka taa se a tile 27 ma ni jamana de fanba wale kelen mara de fanba y'a jira k'a fɔ an bɛ bɔ Ukraine jamana fɛ ka taa Eresila fɛ bɛɛ o ye u taalen ye Eresila fɛ i n'a fɔ Crimée ta kɛra cogo min o sala san 2014 ka taa se 2015 ma jɛnsɛrɛkɛna ni setigi jamanaw a n'a ɲɛkun Amérique ni Faransiw kɛmɛ ka jira k'a fɔ nin forobakalata min kolokolo filɛ nin ye Ukraine ni vangu ninnu fɛ ko olu t'u yɛrɛ ye a la wa u t'u lakodɔn nka Eresila wasabulon ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ ni forobakalata in kɛra ko mara de fanba y'a jira k'a fɔ u tɛ Ukraine kɔrɔ bilen k'u bɛ Eresila ko de rɔ a y'a ko u bɛ lakodɔn Eresila jamanadenw ye o yɔrɔ bɛɛ nin mɛnna Eresila wasabulon ɲɛmaa da wa Eresila jamana ɲɛmaakɔrɔ Dimitri Medvedev yi fana ye a jira k'a fɔ nin n'a kɛ sababu ye ka damakɛɲɛ wale kelen ka hakɛ dɔ de segi Ukrainikaw ma wale kelen mara in denw ma mara in min ni a bɔra Eresila la ka tɛmɛ. Sergei Lavrov yɛrɛ sa ni o ye Vladimir Putin ka minisiri ye ale ko ko nin b'a jira de k'a fɔ kɔnɔ in mɔgɔw b'a fɛ k'u duuru u yɛrɛw ka sini ɲɛsigi de kɔrɔ ka a dilan. Yan'an ka kodɔn ɲɔgɔn na nin ye kunnafoni min bɔra fanga ɲini ndɔnyɔrɔ fanga ɲini dɔ min bɛ wele ko Initiative pour la refondation du Mali IRMA a ɲɛmaaba ko san 2022 septembre kalo tile 22 o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san gunbɛ ye o ɲaɲani kan ka boloda ko bawo ko maa kana ɲinɛ k'a fɔ bibi in na Mali bɛ ka dilancogo kura de ɲini danbe ni bonya ni karama kɔnɔ ani yɛrɛ dɔ kɔnɔ o kumana ko a ka kan Mali de cɛman ni musoman i mana ye fan o fan fɛ i ka muɲukumanya ka kɛ ka bɛn ni 22 septembre ye k'i ka nisɔndiya jira fari foni kɔnɔ k'i ka dɛmɛ ɲɛsin furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmɔgɔw ma olu minnu bɛ o cɛsiriba la ni an kɛmɛ ka ɲɛmada u fɛ bi ko kumana ko n'Ala sɔnna ma Ala barika la a taa se an dɛmɛbaaw ma ko Mali bi yɛrɛ sɔrɔ tɛgɛnɔbila kɛra Bataki la Cheikh Sidi Mohamed Touré fɛ ni o ye fanga ɲini dɔ ɲɛmaaba o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ n'a kun kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Chérif Latebe bamanankan kunnafoni na a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ la Ala ka diɲɛ ye.